Santo an yɛrɛ la a ka kan an ka wuli ten an k'a dɔn k'a fɔ wallahi hadamaden n'i ma hadamadenya dɔn n'i ma ala ko baara nafa foyi t'i ka ɲɛnamaya la i bɛ giri minnu na i bɛ yɛrɛ bonya min na i bɛ ala sɔsɔ min na i bɛ mɔgɔ tɔɲɔ minnu na a dɔn ko bandon de bɛ nin bɛɛ la koyi bandon de bɛ nin bɛɛ lajɛlen na tɔgɔtigiba joli joli bɛ yen u dɛsɛra tɔgɔ t'a to i ka don alijinɛ kɔnɔ dɛ ayi nafolotigi joli joli bɛ yen u y'u seko bɛɛ kɛ u dɛsɛra nafolo t'a to u ka don alijinɛ kɔnɔ fɛn min b'i don alijinɛ kɔnɔ o de ye ɲumanya ye o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko mansa ti fɛn di a den ma ma nahala walidun waladahu nahlan afdala min adabin hasanin k'i tɛ fɛn di den ma dili fɛn ɲuman na ka lamɔ bɔ i tɛ fɛn di den ma dili fɛn ɲuman na ka ala yira a la k'o bɔ o tɛ yen a bɛ ɲɛnɔ de ko ka to ka den laja k'o de kɔrɔ k'i b'a fɛ kosɛbɛ ɔhɔn i fɛ dɔ ye fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a yɛrɛ ka kɛ hadamaden ye fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a ka ala dɔn fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a ka ala kira dɔn fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a ka hadamadenya yɛrɛ dɔn a ye bɔ a ka kamananw lajɛ wallahi tellement hadamadenw kafalen don bi tellement maaw yaadalen don a ye don circulation na i k'a lajɛ i k'i yɛrɛ ɲininka dɔrɔn a maakɔrɔba n'a denmisɛnnin ye illa man rahimala fo ni ala hinɛna kelen-kelennin minnu na n'i y'o kelen-kelennin yɛrɛ i dabali bɛ banna tellement a fanba tiɲɛna i bɛ mɔgɔ de sɔrɔ bi i b'a sɔrɔ hali a bɛ sira kan a ɲɛ bɛ mobili natɔ la a b'i waga waga ka taama a b'a ko ayi k'a ɲɛ b'a la yɛrɛ bonya ka si ka radio jouer mɔgɔw kunna aw bɛ jigin o la k'u bɛ ka radio jouer k'u bɛ ka maaw tɔɲɔ u bɛ ka moto funu a kan ka ɲininkali fɔlɔ min kɛ yali u sigilen bɛ duda min na cɛ bɛ yen wa dutigi dɔ bɛ yen o ɲininkali de kan ka kɛ cɛ ni maa kɛra dayusu ye yanni i ka baga denmisɛnninw ma i bɛ ɲininkali de kɛ minnu bɛ k'a lamɔ parce que kuduwa de bɛ yen den bɛɛ mago bɛ kuduwa de la o de ye jumɛn ye ladegeli fɛ o de la a ko Sufiyan Ukubata bun Abi Sufiyan a y'a den ta a tɛgɛ ma don min ka taa di kalayɔrɔ la a ye mun fɔ karamɔgɔ ye a ko karamɔgɔ ma ko n b'i fɛ i k'a kala fɛn fɔlɔ min na i b'o dɔn wa k'i yɛrɛ dilan fɔlɔ n'o kɛra ale bɛ dilan a y'o de fɔ karamɔgɔ ma c'est k'a fɔ den ma taa yan fɛ n'a yan fɛ den t'o lajɛ koyi den b'a lajɛ e yɛrɛ bɛ ka mun de kɛ إذا كان رب البيت بالطبل ضاربا فشيمة أهل البيت كلهم رقصوا dutigi jɛmɛ fɔla o duden ka dɔn bɛ maa kabakoya o tɛ maa kabakoya ni duden y'a ye k'a fɔ ladegeli fɛn ɲuman t'ale bolo a bɛ taa fɛn wɛrɛw ladege a bɛ balɔntanaw ladege a bɛ dɔnkilidalaw ladege a bɛ maa kirikaraw ladege a b'a kunkolo fan kelen di k'a to yen parce que ale ma ladegeli kɛ ɲuman sɔrɔ a ka so a kan ka fɛn min ladege n'o de kan ka k'a ja ye a y'a sɔrɔ o tɛ yen o ye fɛn foroko fu de ye k'i tɛ foyi di den ma ka tɛmɛ lamɔ ɲuman kan i tɛ foyi di den ma ka tɛmɛ mara ɲuman kan i tɛ foyi di den ma ka tɛmɛ ala dɔnni kan ka tɛmɛ kira dɔnni kan fɛn min b'o bɔ valeur la o tɛ yen ɔ nin bɛɛ kɔfɛ fana retraite t'ale la dɛ i bɛ lamɔ de kɛ fo ka taa se i ka saya ma fo ka taa se i ka saya ma wa hali e ma n'o lamɔ fana kɛ i bɛ tila ka ala de wele k'a fɔ a k'i ye dɔ kɛ k'i dɛsɛra bɛn sema ni dɛsɛ o bɛ ala de bolo i ka duwawu fana k'u ye mansaw fanba ɲinɛn'o fana kɔ bi i b'a sɔrɔ mansa fanba bɛ mun kɛ u bɛ denw danga a b'i to hali kuma na dimine wallahi e tɛ don da la e bɛ sata fugariya la wa n'i y'o fɔ fana a bɛ sa o la koyi n'i y'o fɔ a bɛ sa o de la mansa ka kuma tɛ bin den ma o de la nabiɲumanw y'o dɔn cidenw y'o faamu olu minnu ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye Ibrahim da yɛlɛ ko taa a bɛ duwawu de kɛ depuis a ma den sɔrɔ rabbi habli mina salihin ala den ɲuman di yan a kɛlen ka Ismaili sɔrɔ fana u bɛ ka alikaba jɔ a ko wa junubuni wa baniya an na'buda al-asnam ala ne ni n denw yɔrɔ janya an kana kɛ bolisɔnnaw ye ale b'a dɔn ni den ɲɛna hɛrɛ bɛɛ bɛ kɔfɛ Zakariya a ma den sɔrɔ fɔlɔ a bɛ ka mun fɔ ala ye ala de ko ten ko hunalika da'a Zakariya rabba ko o yɔrɔ la Zakariya y'a a tigi wele qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a ala bɔkolo ɲuman di yan e de ye mɛnni masa ye e de ye dɔnni masa ye est ce que faw bɛ nin duwawu kɛ bi ni dugu jɛra i hakili bɛ jumɛn na i ka wari ko i hakili bɛ jumɛn na i ka baara ko miiri dɔɔni i ka duwawu k'i denw ye musokɔrɔba miiri dɔɔni i ka duwawu k'i denw ye kana duwawu ninnu bɛɛ kɛ i n'a fɔ kɛnɛkan duwawu ninnu bɛ kɛ cogo min kana bɛɛ kɛ ten
duwaw ke denw ye waati bɛɛ lajɛlen na o de ɲininen do i fɛ bali ala ye muminu tanu